Lieutenant Tenendi Thérèse Koulibaly, né assistante sociale, service social antenne B Kati. Bamananw ko ten n'i ko ko ɲagalibatɔ ka tasuma fifa n'a daji m'a faga a ɲɛji b'a faga. Ni aw nana waleya min yira anw na o ye k'a yira anw na ko transition in a diyara aw ye. Minnu bɛ ka aw lakɔlɔsi su ni tile u bɛ ka bɔ baara min kɛ aw bɛ baara nafa dɔn. Donc aw nana kana waleɲuman dɔn min kɛ aw ye an tɛ se ka a nisɔndiya fɔ ka se a dan na. Ne bɛ se ka welewelekan min di denmisɛnnin jɛkulu ma ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko a daminɛna san caman o ye nin ye. Octobre kalo o ye dɛmɛ kalo ye, ɲɔgɔn dɛmɛ kalo. O dɛmɛ in an kan ka a waleya ne a se bɛ an ye. A se bɛ denmisɛnnin jɛkulu o jɛkulu ye, a se bɛ mɔgɔkɔrɔba jɛkulu o jɛkulu ye ka dɛmɛ kɛ ka taa se ala ka taa an ka finitigiw anw ma, ka se dɛsɛbagatɔ fɛn o fɛn ma. A ka di anw ye n'u bɛ se k'a dɛmɛ kɛ u k'a dɛmɛ k'u ye kalo la u b'a a nafa sɔrɔ sinikɛnɛ ma. O de kuma kun bɛ ne fɛnɛ fɛ k'o fara a kan. Aminata Traoré et mouvement nous les jeunes énergie présidentille. An ye fasodenw ye an bɛ lakɔlɔsiliw kɛ, an ye denmisɛnninw ye an bɛ lakɔlɔsiliw kɛ. An ɲɛ b'a la transition nana ko gɛlɛyalen bɛ sɔrɔsiw bɛ ka an sécuriser ɲankataw ye. Ala ma mɛn sisan mɔgɔ ma juguw donna an kan, blessés bɔra la. Donc ne yɛrɛ y'a ye ne en tant que jeune an m'a dɔn an bɛna jamana dɛmɛ ni min ye. Minnu bɛ jɛnkpɔn in na an b'an da ka sunɔgɔ u bɛ si an kunna k'an sécuriser. Donc ne y'a laɲini kɛ n ka jɛkulu fɛ an bɛ se ka te ni fɛn dɔw ta an bɛna d'u ma mun b'u la motiver. U sara t'an bolo, marifa t'an bolo, an ye denmisɛnnin jɛkulu ye. Donc a cause bɛɛ filɛ. Ne bɛ min lase denmisɛnnin jɛkulu tɔw ma an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan, an ka k'an yɛrɛ fɛ, an ka k'an ka jamana fɛ, an ka finitigilakaw dɛmɛ, an ka mɔgɔw dɛmɛ se tɛ minnu ye, an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka bɛn sabati jamana kɔnɔ. Le commandant Garibou Sagra, je suis officier état-major RM3 et je présente ici le commandant de zone ou le commandant de la région militaire numéro 3 qui est de Kati. Vraiment une grande joie pour nous d'avoir des kits et surtout provenant nous les jeunes, qui des jeunes et qui veulent soutenir leur armée. Vraiment ça nous va droit au cœur. Nous ne ferons que les remercier. Donc c'est une aide qu'ils viennent faire, les dons c'est une aide et une reconnaissance. Bon, donc ils voient chaque fois quand ils veulent sortir ou ils veulent rentrer. Donc il y a la sentinelle qui est devant toutes les rentrées, les sorties, bon, pour sécuriser la population, de leurs biens et la population. Donc vraiment, s'ils veulent, ils pensent à satisfaire ces sentinelles, souvent en les donnant quelque chose. L'appel que nous voulons lancer à toutes les associations, à tous les groupes, des jeunes ou vieux, donc qui viennent vraiment en aide, et que ce soit le soutien à la transition ou soutien à un groupe de personnalités, vraiment que les gens pensent l'un à l'autre pour que la solidarité soit un mot vraiment pour notre pays. Ouludi Bemba Konare, je suis le secrétaire général de l'association Nous les Jeunes. Voilà. Donc c'est un appel, comme nous sommes au mois d'octobre, c'est un appel que je lance à la jeunesse, que je lance au peuple malien, en réalité, de se donner la main, d'être ensemble pour que voilà, le but commun qui est la souveraineté totale de notre pays, qu'on puisse l'avoir dans la quiétude et surtout dans la paix la plus absolue. Bakary Bouné, né mouvement Nous les Jeunes, au vice-président de mouvement Nous les Jeunes t'es d'oreiller en denmisɛnnin kulu jeunesse bon an ka hakilina ye de jeunesse ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ko caman kɛ donc o de ye Nous les Jeunes ka hakilina ye
ka ɲɛsin jamanadenw ma. An ka création ni bi cɛ ni an ka dɛmɛ fɔlɔ ka ɲɛsin finitigilakaw ma, sabu ka da kan présidente y'a fɔ cogo min na an ye jateminɛ caman kɛ, olu de joli bɛ ka bɔ anw lakanani, an bɛ da ka sunɔgɔ ka fɛrɛ olu de sababu la. Donc an ka don ka bɔ y'a ye minnu bɛ gardi ta an da la, an k'a lajɛ se kɔni t'anw ye, min b'an bolo an k'a d'u ma, jeunesse ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma. I n'a fɔ an ka président yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, le colonel Assimi Goïta a ko n'ale échouera jeunesse de échouera. Donc o tɛ min na an b'a ɲini jeunesse bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, n'an ma ɲɛ an kɔrɔw de bɛ an ɲɛ ma, n'u ko ko an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, donc an k'u soutenir k'a yir'u la k'a fɔ an b'u kɔ, n'an bɛɛ jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ taga ɲɛ.